SIAO, Salon International de l'Artisanat de Ouagadougou, min ye foroba ye ka ɲɛsin dɔnko seko ani bololabaarakɛlaw yɛrɛ ka baaraw ma. O b'a sen kan Ouagadougou fo ka taa bila février kalo tile 5 nata. Bi an y'an ɲɛsin Burkina Faso lakan minnu bɛ kɛnɛ kan. Olu nana ni da dumunifɛnw, faniw an'a ɲɔgɔnna caman ye. Nathalie Belem ye o dɔ ye. Ne bi produit locaux feere la sumala, bagakuru, couscous, an ka riz local ni Bama malo ni y'a transformer ka kɛ couscous ye. A diabétique ta bɛ min malo wusu ye, a gansan gbɛman fana bɛ min fɛngɛ ye, min tini diabète ye. Donc kɔni bɛ fɛn caman feere, hali jɛgɛ wusu yɛrɛ bɛɛ bɛ n fɛ. Ma a yala ka taa yɔrɔ jan. Fɛn o fɛn b'an ka dugu nin na, n y'o lo bamanan fɔ k'ale lo fɛngɛ transformer ka to ka sɔgɔ k'a feere. Fasolakanw fɛ, fanifeerelaw le ka ca kɛnɛ kan. Dɔw ye tailleur ye, olu bɛn'o taw feere. Dɔw fɛnɛ bɛ bɔgɔlanw walima kɔkɔ dondaw le feere. Ousmane Bationo ye kɔkɔ donda feerela le ye, nka a ko ale yɛrɛ t'a kalan. Non, ne ka kiliyamuso lo, a baara kɛ Gana. Bon, kɔkɔ donda min yɛrɛ bɛ nin ye kɔfɛ ten nin ne ka baara lo. Voilà, ne le taara fo Gana, Accra ka taa baara ninnu kɛ, et puis an sera k'o ta ka na n'o ye sisan, pour que kana exposer foire la. Ayiwa, SIAO nin daminɛma na sanni bɛ cogo di aw fɛ? Oui, alhamdoulilah, ça va. Aw taara dɔɔni-dɔɔni, aw taara dɔɔni-dɔɔni. Aw yɛrɛ ka aju ye min ye, aw ka haminako ye jumɛn de ye? Bon, an ka haminako ye min ye, bon, an ka dugu kɔni tɛ sécurité ra. An b'a la deli sécurité ka sigi ɲɛnama propre, ale ye premier ban. A filanan vraiment an ka client barakamaw sɔrɔ ka se ka feereli kɛ ka ɲɛ. Sɔgɔmada fɛ, sanni ka suma dɔɔni. Fasodenw bɛ ton yɔrɔ ninnu kan wulafɛle n'o jigila ka bɔ baara la. Emmanuel Lamia ko a danganin don an ka taa nin bololabaarakɛla ninnu senkɔrɔma dɔndɔn. Ne nana jamanadenw filɛ, jamanadenw u ka baara, u ka bololabaara, u b'o yɛrɛ dira cogoya min na, jamana ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ani jamana bɛɛ. Voilà. An nana fana ka na an ɲa kɔrɔta filɛ min bɛna to an fana k'an bɔnin sɔrɔ yɔrɔ la, an ka san ka taa an yɛrɛ dɛmɛ. Ayiwa, an fana ka bama ka taa baara yiriwa an fanfɛyɔrɔ la. Jumalon wula fɛ walima sibirilon nata le, feerekɛlaw bɛɛ bɛna lɔn ni olu ka SIAO diyara. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou, Burkina Faso.